Ça. Amano Romain. Ah? Amano. Mais banade do ni jota. Et tu m'as fait pour une million flat nema. Un bolé quand joté nema. Et tu m'as fait une million. Ah ouais, no fo, no fo gen. Ah, diange. Mais ga war mai ka ba. Ne war yira. Hotala sa. Mais ni ga war yira ka ba, ne ga kila o banu. Aire. Mais non te de question. Ni aye ko ke ba nema bene. Na be ni mo barbe million flala o dia sa. Disa. Ne ko ni a fo ko ma di. Oh, mais ni doni yira ka ba. Anta to te nto. Ta to te wa. Non te de question sa. Kiga suiga na I kelinga na ni jamaga na. Ali sabama sia. Ni to babe fon fene I tin TikTok I kun sa. Ni to tin digere ku mesega sa to ko minata. Walle ni wurge ko na beri filan ko. Walle babe to nata ni. Ni namur beto nyonga ni mna jarabi namur la kaso ni dunte namur fe wallahi nka kunule yani kube kagani ma namur sonja sugudo be ni labi mone sugudo be ni wuri ala bi wallahi ni sega botangi ni banye make nani odi be mone bonina namur ni ko ko chere fo o ki atogo ni ga dana ta ne aji dron ni ka dana ta ne c'est-à-dire que ntano kwa menga ntiso mi ka fo na ko namur ni muso fudro ni muso bi la ki jafari Kausu Daniela sa tenda fasa kausu ni mafiewa ni muso nga ko jelite sebela ka ko jelite sabali ne be mi fiena ha segi bituma Gausu, ne ka mungana ne bodo. Ne bina efe, ebina do gani wuriki ay. Ka kambe fo ma, ne manga wurika fo ma ne mo ko subi ne manga wurika fo. Uwe kan ne demi amande edi. Kana na kibo kuma so, me ne kan ate kama. Ne ta wurika blaso. Tiens, aka kuna jabari. Kata wurika blaso kan changer, comme ta Gausu fait. Ni bafna ñogon be ngotugo mbora sama woro flacha ko mais nte Gausu te ne ta Gausu kama ay mo kena kana doga urga nyana mais Gausu buna famu ne te saka Gausu tout temps. Typhoon officiel ici. La magie du cinéma africain. Dans un monde où tout semblait si sombre, Gausu et Maria m'ont brisé la ombre. Ils ont lutté main dans la main pour voir la lumière, pour un lendemain. Les larmes ont séché, l'espoir a grandi. Leur amour comme un phare ne faiblit jamais. Gausu et Maria, une force d'unité. Dans un monde où tout semble si sombre, Gausu et Maria m'ont brisé la ombre. Ils ont lutté main dans la main pour voir la lumière, pour un lendemain. Che ntekele fo ya nem na foti funi nga nga film boy njo amina jo pew tano Gausu iga maramu kuma kandido anga ni bara njo pew parce que ame manyima ko mina ute go douanye kwa ute kan fle fenye kwa wallahi Valérie fo itanu bulu ame kan bara nyima ba deni nge ka di awma ka jem ko koro o imagine nyima ba ni ko rabe de sewla che ne nana na tanga dugula meta seneke doga usani doy no banga jem kan nga film koro che da bakala ti banga jem dine ma de ne bina dokem faso la folo ne tato e gana dugu aw kambe ni nyana fi yaw mine nga image kora munu be no
abata jemu ko koro donc ni ñewé wati mina ma yira ka fo ko nga filmu ka di awye donc me segi ngata ameta do wereke mais na ma jemu nga filmu koro neni gawsu ga filmu koro tono gawsu ame filmu ni amba jo a kerejide to be tawla aw kambe. Leur amour rien ne peut les séparer. Che, me va a ser más para ir a venir a la Wii. Ahora manchana. Está la flena ahora. No me flaro a surano la de. Me va a tener a teléfono trasivo para ir a manchao. Me va a che bandi. Chef, man, I don't know how to do the lama. Tell him what I can know, chef. No. No, ne ta ro na uru ya tu mina. Chi ta do pa mo ga boni ma. Chef, me che nga ki wu. Me tu tu. Ami ma ta kla na. No, ta ke ba ta ami soro kwa. Ame fanta ka polisa ni aladi. Wallahi. Abike to godi. Ala be no ya do ala o. Ay maram ni reprofoli mandala maram feni mandini. Min dusu kasrari na from million fla. Ko tate ne tutina be bisigisa. Amano ko men. Ha? Amano ko. Me banade do ni jota. Et ma fa ko ina million fla ne ma. Am boli ka am jote na. Et ma fa ke ina million fla. Ah, no fo. No fo gen. Adiange. Mega war mai ka ba. Ne war yira. Hutala sa. Meniga war yira ka ba ne ka kila o ba no. Ayre. Me no te de question. Ni ya ko ke ba ne ma be ni. Na be ni mo barbe million flala o dia sa. Disa. Ne ko ni ya fo ko ma di. Me ni do ni yira ka ba. Anta to te nto. Ta to te wa. No te de question sa. Ni ri dabali bana piu. Ni ba wila mena ku ba kana ni no fe bati ka singa ni re dabal bano I sura se to ga ti ku sa tanto e mero ni dabal beri bana e mero babe ni faka ni sonje ka wili ga yoro benye fa na ga fe chama ka go yoro suika kana ni bi yoro wala sa baga ni babe to ni kula taw mina perdi ka ni na mordo ni re ga na muri amajini alishin walla nya e doro me in so me jari kwa mi wili kiga mo chama tuguna fe kiga na kana no fe ga yoro be figa fe chima kiga suiga na I kelinga na ni jamaga na ali sabama sia ni toro babe fon fe na I tin tiktok I kun sa ni toro tin digere ku me se ga sa to ko minata walle ni wurge ko na beri filan ko walle babe to nata ni na murbe to nyonga ni mi na jarabi na murla ka so ni dunte na mur fe wallahi nka kunule yani ko be ka ni ma na mur sonja sugudo be ni labi mo ne sugudo be ni wurge ala bi wallahi ni sega botangi ni ba nyema ke nani o de be mone bonina joni ratli jigna ko don isigi geshi war min dinema isigi ndeta wata ndrubon war na ta telefone ta ula me pisikura sanga bawle ndene te ganye soro ni kulaw bimani blaga fembe nyefo bay alsa bama sega I joni tra telefone stansa kata watan duru telefone do sanga pisukura san wo ko kono saka wuli amna nyogo yolo ni te ne flani minante ga nyefo yinna I jomba ke tibito ne hafiya ne sa I ko dine ma ni ba fe ko ke ka jate do ri ni no I ko ba kala ni o warbe sasa jate chamo datugule bo ni o ri fe sa bo fe ka soro o plano adili te problème yele ma nyefo maram yana ka nyefo maram na nya akili be nyama fe maram ma utala o ata fa ai bo fo maram nyere muna
fiɲɛ bɛ taa an bɛna fɛn fɛn o fɔ ko mara min ɲɛna fɛn min ka hakili tɛ min fatɔ dennama don mɔgɔw senyɔrɔ. Fanta kɛ i ɲɛ t'a la n bɛ kuma in sara Gawusu la. Ayi a ka ɲi. N'o tɛ Gawusu. Ayi a ka ɲi. I tɔn b'a fɔ a ɲɛna. Ayi a ka ɲi. Mɔgɔ kelen seere tɛ o. Ayi a ka ɲi. Ne yafara. I yafara wari in kɔ. Wala n jɛn'a kɔ. I jɛn'a kɔ. A ka haramu. N jɛn'a kɔ. Wala bi la n jɛn. Alors bébé, ça va? Ah, i terimuso ni yɛrɛ. Makura, a dalen don ale ba hakili dabala de b'a la mɔgɔ cɛ Gawusu. Oui, Namogo. Tout va bien? Oui, ça va. Dieu merci. Pasteur. Oui. Ah, oui. Namogo. Eh, Gawusu wa Namogo. Namogo, i tɛ hakili sigi? Gawusu. Oui. Ne b'o fɛ ka ne ɲininka quoi. Parce que don na. Ni voisin dɔ den na. Oui, n sigiɲɔgɔnw den de don. Makura terikɛnin tɛ yan. Makura terikɛnin de don. N bɛ fɛ k'i ɲininka quoi. O don na. Ne ni Wurikiya nana. I ye kuma min fɔ n ma. O don na bi kɛ aw ma bɔ yan nɔ sisan nɔ. Namogo, i tɛ hakili sigi ba? Non, ni muso kura ko ne t'a dɔn fɛn o fɛn b'i hakili kɔnɔ mais i hakili sigi s'il te plaît. Aw bɔra yan nɔ sisan nɔ an tilala kuma na e seginna tuguni mun bɛ yen nɔ? Ne taara Wurikiya bila so. Ka changer ka na quoi. Mun bɛ yen. N nana i fɛ n bɛ fɛ k'i ɲininka quoi. E ka mun fɔ nin? Cɛ kan ka ne bɛ fɛ k'i ɲininka cɛ kan ka muso joli ta? Namogo. Ala y'a daga silamɛcɛ a ka muso ta fo 4 n'a se b'a ye n'a dalen dɔrɔn a ka fɔ k'a bɛ se ka tilen u ni ɲɔgɔn cɛ. Si ka hakɛ min ka di si ma a bɛ se ka taa fo 4. Awɔ. O tɛ kɛ yan. O bɛ kɛ. Mais ne nana a yiri la e tun ye layidu fɛn fɛn ta ne ye mun na e ko k'e t'a si kɛ bilen parce que Wurikiya bɛ yan n tɛ se ka kuma quoi o de y'a to n taara o bila so k'a changer ka na tellement que n yɛrɛ kunkolo ɲagaminen don n tɛ ka se ka don yɛrɛ fɔ bilen min yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na sisan ne bɛ yɔrɔ min na ne de b'a dɔn. N b'a dɔn kɔni i bɛ sɛbɛ de la k'i t'a di yan. Mais don in yera ka ban o. Ala sabali sa. E jɔn ka Gawusu wele. I jɔn ka Gawusu wele. Gawusu da yɛrɛ kɛ don ne ka kuma la a man di ne fana ye tugun. A ko man go ye dɛ mais a da yɛrɛ kɛ don ka kuma la nin waati kɔnɔna mais ne tɛ se ka wari di ne ma fɛn fɔ a mais a ka ɲi se bɔ ne jɛna wa. I jɛna kɔ. Ne jɛna million. Fanta. Non i ɲɔgɔnna mɔgɔ sɛbɛ tɛ yen nɔ. E ka wari ko man bon. E ka wari ko man bon. Ne bɛ fɛ k'i ɲininka quoi mun na i y'a fɔ n ye. Namogo. Ne tun bɛ minɛ ni nin ye quoi. Namogo n'i ko ko ka tiɲɛ yɛrɛ fɔ. Wurikiya tɔgɔ in ne ka danaya t'a kan. Ne y'a ye dɔrɔn ne ka danaya t'a kan c'est à dire que n t'a dɔn quoi mais n ka intuition bɛ ka fɔ n ɲɛna ko Namogo ni muso in fo dɔrɔn ni muso bɛna tila k'i janfa de. Gawusu da ne la sa a tɛ n janfa sa Gawusu ne de m'a f'i ye wa. Ni muso in ka ko jɛlen tɛ sɛbɛ la a ka ko jɛlen tɛ sabali ne bɛ min f'i ɲɛna segin Bintu ma Bintu wele i ka yafa ɲini a fɛ i ka na n'a ye a ka cɛlasigi a ka furu kɛ Bamako muso ka ne n'i sen don mɔgɔ dɔw sen na sa ka ne n'i sen don mɔgɔ dɔw sen na. mais cogo di mɔgɔ dɔw cogo di Gawusu. non muso in ka ko man kun minɛ sa non e ni Bintu ye sɛgɛn ninnu bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ Bintu b'i bɔ sa nin waati na se t'e yɛrɛ ye ka muso 2 ta i bɛna muso 2 ta non ne kɔni ne t'a la bin t'a la sini n t'a la bin t'a la sini m'o f'i ɲɛna dɛ m'o f'i ɲɛna Bintu ni Bintu kɔni don y a pas de problème mais ni Mariam. Gawusu. Iya bon Namogo i yɛrɛ ɲɛ b'a la cogo min na. Waglani nana. Wɛrɛ bɛ ne dala yan nɔ n b'a dɔn i kun tɛ ni Mariam ka nin ko in kalama ne bɛ nin ko in de dala non ne bɛ nin ko in de dala yan nɔ. Gawusu. Donc ni bɛ nalen Wurikiya ko a dala n t'a ma sɔrɔ dɛ. Gawusu. Mariam. Waglani nana so. Gawusu mun bɛ yen. Dasi bɛ Waglani na. A jɛsa Gawusu mun de bɛ yen. Ne furumuso de filɛ n ta ne Gawusu Kulibali furumuso Mariam o de filɛ n ta bon nin ko in de bɛ ne dala mais n tɛ se ka bɛɛ dilakali ye donc ne bɛ nin ko in dala n'i ko fo Wurikiya ko a b'i bolo yen nɔ ne kɔni da t'a la dɛ n da t'a la bi n da t'a la sini n ka dɛmɛ t'a la. ne bila ka taa fɛ n b'u ko wele n tɛ k'a sɔrɔ n tɛ filɛ wele n tɛ k'u si sɔrɔ téléphone. I t'u sɔrɔ. ne tɛ k'u si sɔrɔ téléphone na. E tɛ ka Bintu sɔrɔ. ne tɛ ka sɔrɔ n tɛ ka hali y'a bila ka taa ɲɔgɔn fɛ n tɛ k'u si sɔrɔ. I balimakɛ min bɛ yen nɔ. a si tɛ ka sɔrɔ n yɛrɛ jɔrɔlen don. Bon i dun tɛ déplacé.
Yani dibol fana to si je il déplacer il gata bintu no fait sinon mara mangata Cleva ngolo kono awa ngata sokono Cleva ngolo ngata sokono ngata sokono mara ngata ni le problème da fini da daga mana sigilen ay ma bawul sigilen tane ba na ni mi sansa ni ke foi tane la ki jonga wul uriga je ni uriga kanu tugo mina ni ma deli ka dan fɛn kanu ti je mais est-ce que uriga yɛrɛ b'a dɔn ka ɲale kanu kosɛbɛ wa ne sigilen don fɛn bɛɛ kama uriga ko nin ne sigilen don fɛn bɛɛ kan non nyamusen kanusa na ko fenfe mbeka ke ay mplaka fenfe ke nya peke siginte ba wolente na nga numero efase da kan no taw e pasir e sigle mi ene kan be ko be gay ça va mama ya la sigi ma wole jugo mana tawsu nam fanta lablale ni gele kana labla atuya ka nita ko kana chetiga be ni woni tun kadni ba to yan don ko mi en ala fiarete ala fiale mere fianno mo ko mi tun i wole tu o de jaire maman vraiment ma tiɲɛ ne tɛ fɛ ka n ban i ka kumaw ma mais Mariam sabali sa i b'a fɔ n buramuso ɲɛna bi n'i y'a ye ne Gawusu bɛ nin hɛrɛ fɛn o fɛn na ni Mariam bɔra a tɔ b'i dɛ dɛ mama hali don min na e mama kun tɛ ne kɔrɔ ni muso in tun bɛ yan a ye n ladon a ye n furakɛ a ye sɛgɛnw kɛ n ye a ye tɔɔrɔw k'u nɔfɛ wallahi ça va e musire wo hore e bɛ nan foyi tɛ wo fɛn tɛ ka ne sigi wo hore i tili riga ko dɔ kɛra n na bi an tɛ se ka ɲɛfɔ jɔli la kuwa a to n bɛ taa se ta ka na i k'i sigi a ka ɲi yɛrɛ bɛ taa se ta ayisa ka ne yɛrɛ bolo sɛnɛ muru a ka ɲi n bɛ taa se ta ka ne yɛrɛ bolo n yɛrɛ bɛ taa se e lamɔrɔ jugu yɛrɛ dɛ fo se ka fɔ i jɔlen f'i k'i sigi aw ma mun yɛrɛ donc ne ka n'a ye ko mɔgɔ bɛ ka ale lamisɛnya ka da kan ko bi a n'a hakili tɛ ɲɔgɔn fɛ a bɛ ne jigi lamisɛnya Mariam sabali sa Mariam mina nin de ay edella sa edella Mariam edella ni yɛrɛ fugula fila de ye la kelen bɔ la a tɛ kelen ye Mariam donc n'a bɛ to yan nɔ a bɛ to yan condition kelen min na a kana muso lamisɛnya tuguni c'est vrai k'ale denmuso don mais bi a t'ale ka mara kɔnɔ donc a kana lamisɛnya a tɛgɛ kana s'a ma tuguni sinon a tɛ kun fɛ vraiment n'ala sɔnna ma a tɛ s'a ma bilen n'a bɛ sɔn o ma a bɛ se ka to yan ka wagatinin kɛ
mais a ka ɲini vraiment a tɛ se k'a ka ɲɛnamaya bɛɛ kɛ yan fɛnɛ a furulen don ne yɛrɛ terikɛ de ma a ka lajɛ a ka taa don dɔ voilà o de tun bɛ n bolo ka fɔ o dun juguyara bi o mun bɛ yen nɔ fo kuma se ka fɔ an jɔlen f'an k'an sigi Gawusu ye jigilatigɛ min lase ne ma Gawusu ye jigilatigɛ min lase ne ma ne ko ne bɛ fɛ k'e ɲininka cɛ kan ka muso joli furu 4 kɛ basi tɛ Gawusu ye kuma min fɔ ne ma Ala de b'a dɔn ni e ka ko dɔn ale da t'a la bi a da t'a la sini a kan ka dɛmɛ fɛn fɛn kɛ a b'a bɛɛ jɔ a dun ye jigilatigɛ a digira n na dɛ a digira n na o t'a bannen ko kɛra n na mun ka jugu n'o bɛɛ lajɛlen ne ni ba i jɔ fɔlɔ ko jɔn a ye ko da ne kan bi a ye lamɔlalen min lase ne ma a ye dugu tɔgɔ cɛ min lase ne ma ne yɛrɛ tununa quoi ko ba wa ani marifatigiw ka ne gɛn ne ye pɔn dɔw pan ne banaw dɔw kɛra a se ka lajɛ quoi wallahi ani marifa de bɛ ka ne gɛn mais ne sigilen don a bɛɛ kan ne bɛ yɔrɔ min na sa ne yɛrɛ de b'a dɔn baki e weba kari kɔnɔ ka t'i bila jigapɔn bɛɛ la kari kɔnɔ ba y'o k'e la bi ne ba ko ne sɔrɔ bi a bɛ ne faga Ala kana kɛ k'i faga wa wallahi a bɛ ne faga Fanta i ye kuma mɛn Fanta mara mun donna a jigi kɔrɔ mara min fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ n'i y'a ye bi alihamudulila ale b'a fɔ Gawusu b'i bolo yanga bi Ala ni muso in sababuya ne yɛrɛ kɔni kuma tɛ ne da kɔnɔ ne ni n den cɛla k'a ko bɛɛ lajɛlen nɔgɔya Ala ni mara ni sababuya ne bɛ dugawu de kɛ Ala ka kɛnɛya di mara ma a n'a wagati de bɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ kow di Ala de ma o dun e k'i jɔ ta ne bɛna ba wele o dun kɛra ba dɛ e jɔ n bɛna wele sisan i y'a faamu tiɲɛna de sa sinon mara min k'u sigi mara min filɛ nin ye a man di ne yɛrɛ mais i nana cɛ n ka wari tununa ne ye kɔlɔlɔ kɛ fo ni kisɛ kelen fili wele jan n bɛna n bolo sun yɛrɛ ɲɛna walayi n y'a ye maman i ka kuma latigɛ tɛ dɛ hali n'i y'a ye ko ne bɛ Gawusu bɛ kɛnɛ ma bi n ko Maram de wulila ka taa n'i y'a ye Maram bɛ nin ta in na bi n ko an wulila de ka to an ka ladalakaw la ka taa furaw ɲini ne ye a kɛra c'est vrai que Anita retiri da don a la pour que ne ka bila mais i mana saraka kɛ cogo o cogo saraka tɛ baraka yɛrɛ o saraka bɛ sababu de la wuli ale ka nin wulili nin kɛra sababu ni Anita sera ka wuli ka taa a da don a la wallahi o kɛra koyi donc ne bɛ kɛnɛ ma bi ale sababu ale na hakili tɛ ɲɔgɔn fɛ bi o bɛ ka min da ne yɛrɛ kan ne yɛrɛ bɛ taa baarakɛyɔrɔ la an tɛ se ka baara kɛ hakili bɛɛ bɛ nin ko de la n'ale tilala ka nin ko sugu kɛ a cɛ man ɲi ne den donc n ka bonya b'a yɔrɔ bɛɛ a kana an muso lamisa ni muso ye fɛn o fɛn k'a la a ka taa n'a la ye parce que a n'a hakili tɛ ɲɔgɔn fɛ voilà voilà n y'i ka kuma mɛn Fanta i y'a mɛn dɛ Gawusu na Maram i tɛ taa tile dɔ soli ka na di yan an ka taa n bɛ taa tile soli ka di ma taa tile soli ka d'a ma n ka telefɔni n bɛna a ka fura dɔw d'a ma taa tile soli ka d'a ma Ala ka kɛnɛya di ne buramuso ɲuman ma sa an bɛ taa tile soli Fanta an bɛ dugawu de kɛ Ala ka kɛnɛya di denni ma ka na d'i ma a kɔrɔ